An balima aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko décembre kalo tile 11 tɛmɛlen kɔ yɛlɛmani mara kɔnɔna na yenkaw wulila u ka maire nɔfɛ ko fo maire ka wuli ka bɔ yen nɔ ko ka d'a kan k'a fɔ ko kalafili tɛmɛnlenw na ko maire sigicogo ko ma olu diya ko wa ko maire min sigira n'o ye o bɛ yen sisan nɔ ko fɛn dɔw dira ko k'o di dugumaaw ma ko maire ma sɔn ka o d'o ma n'o ye tracteur 2 ɲɔgɔnna ye ayiwa o dusukasi de hukumu kɔnɔna na sa yenkaw wulila ni ka taa mairie kɔnɔna na k'a fɔ ko fo maire ni a ka mɔgɔw ka baara bila o hukumu kɔnɔna na u ye finitigi damadɔni bila ka taa ni ka delili kɛ o jama ma o lamɛn u y'u kɛ o finitigi nin kan fo kelen yɛrɛ banana o la o finitigi tɔ masinama ninnu nana sisan nɔ renfort la ni ka essayer ka jama in gɛn ka bɔ mairie kɔnɔna na a ma ɲa min kɔ mugu wuli wulila la a yirala k'a fɔ ko maa 8 ɲɔgɔnna banana bali la ko 4 bɛ yen k'olu joginna ka juguya yɛrɛ de ayiwa ko an filɛ nin yɔrɔ min na sa i n'a fɔ bi ko maa damadɔni k'olu minɛlen don ni k'o bila fanga ka bolo kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko min nana ni nin kɛwale cɛjugu ye ayiwa an balima o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko star oil mɔgɔw ni o ye a chauffeur dɔw ye ko olu ye k'u dusuma kasi ka d'a kan k'a fɔ k'u ka juru de bɛ nin star oil mɔgɔw la ko u ka fɔla ko prime ko Bamakɔ kɔnɔna na ko n'i tun bɛ na ni taji ye ko u bɛ 15,000 d'i ma ko wa ko n'i tun bɛ taa ni taji ye Gawo ko tun bɛ taa 31,000 na k'u ka o wari ɲɔgɔnna caman de bɛ nin station masinama ninnu na ko wa k'u bannen don k'a sara ko a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ sisan nɔ u y'u fara ɲɔgɔn kan ni ka fɛɛrɛ kɛ ka huissiers masɛgɛrɛ walasa u bɛ se k'u dɛmɛ u ka se k'u ka wari sɔrɔ cogo min na nka a yirala k'a fɔ tuguni ko u ka nin wari masinama in n'o bɛ station tigi ninnu na ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko olu fana y'a yire k'a fɔ de ko u ka chauffeur ninnu ko u bɛ perte la don u kun ko wa ko wari ninnu tigɛra ten tɔ de chauffeur ninnu ka fɔla ko olu tun t'o kalama k'o ma fɔ olu ye kuma daminɛ la an filɛ nin yɔrɔ min na i n'a fɔ bi sa a yirala k'a fɔ ko nin wari masinama min bɛ station in na chauffeur ninnu ka wari k'a bɛ taa fo 11,000 ɲɔgɔnna ani buruburu la ko u bɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ayiwa an balimaw nin kibaruya de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la